alamisa ye joué kalo kileta ani duru san ba fila ani mugan kelen aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na foli ni waleɲuman dɔn o ye aw ta ye aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kɔnɔna la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira. aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la an bɛ sɔgɔmada fɛ foli kurakuraya ka di aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ni layidu ta aw ye ka fɔ an bɛna ni jɛmukan in la ɲɛnamaya aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 12 ye an bɛ retard kunkurunni na sɔgɔmada in na an bɛ o hakɛto ɲini kɛ solika wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ in kan an bɛ fɔlɔ ka aw fo sabula baara ɲɔgɔn tɛ aw minnu bɛ yen ni wagati kɔnɔna la k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka ban aw ka telew bɛ Renouveau la walasa ka se k'aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔw lasɔrɔ ni kɛnɛ cogolen an bɛ aw fo aw minnu fɛnɛ bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio Renouveau lamɛnbagaw ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila bi alamisa donya ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan yanni an ka don an ka kunnafoni kɔnɔna la an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ko waleɲuman dɔn sabula u fɛnɛ bɛ soli ka wuli sabati don o don kumaso kɔnɔ yan nɔ anw ma fila bɛ yan sɔgɔmada in na fɛn min ye fulakɛ wɛrɛtigi ale de bɛ an bolo kɔrɔ Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Janjo Fanta i ni sɔgɔma jan wale an sa hɛrɛ wale dam kurubasi wala kori hɛrɛ sa baasi foyi tɛ na baasi foyi tɛ an bɛ fo ani an bɛ lajɛba lamɛnba ladiriw ni mandiw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ka laban ka dugawu kɛ k'a fɔ nin kaloba min n'an bɛ o kalo barikama min kɔnɔna la n'o ye seliba kalo ye mana dugawu ni k'a dɔn k'a fɔ bato minnu bɛ kɛ an bɛ dugawu kɛla k'u bɛɛ lajɛlen kɛ bato laminɛ n'o ye kifo foli diyara n ye Janjo an nisɔndiyalen de bɛ e bisimila sɔgɔmada in na an bolokɔrɔ an ma se ka ɲɛmaa lasɔrɔ sɔgɔmada in na o t'a ko la basi ye ani kanumɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ 10h20 waati revue de la presse ale kɛnɛ kan sɔni aw ni Janjo Masa bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi juillet kalo tile 15 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni an ka kunnafoni bɛ na tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn min kɔni ye Mali alisilame tɔnba ni o bɛ Haut Conseil Islamique du Mali ko fɔ ale kɔni b'a fɛ ka ɲɔgɔn lajɛ ba boloda ko caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛcogo an fɛ yan nɔ jamana in kɔnɔna la aw ni Isa Kaba bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna kana o détail di an ma Haut Conseil b'a fɛ ka mun ni kɛra ni o ma bɛn Kaba bɛna kana a da don la ka se ka kunnafoniya di an ma min b'a to an bɛ se ka bɔ kunnaseri la nin ko in kun kan o kɔfɛ fɛn min kɔni ye sanu ɲini cogo min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko daragi ale ye machine min bɛ kɛ sababu ye ka se ka sanu ɲini ji jukɔrɔ fɛn min kɔni ye o daragitigi ninnu ye u kɔni gɛnna ka bɔ yɔrɔ caman na an y'a ye k'a fɔ ni tile filanin na ko u y'u kunbɔ yanfoyilakaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye yanfoyila sigiladenw ye sigidaladenw olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni fɛlaba tɛ ni daragi ko in ye o la anw kɔni ni Isa Sangare bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka bɔ yanfoyila kɔnɔna la a bɛna kana o kunnafoniyaw k'o di an ma o kɔfɛ ani Maliki Konate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ kunnafonidila don a bɛna kana ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min kɔni ye CNT maaw ye olu kɔni ye tile saba baara min kɛ hakilijagabɔ min kɛ a bɛna kana kunnafoniyaw di an ma o kun kan Sori Ibrahim Diallo ale bɛ a ka siraba kunnafoni lase aw ma Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo i n'a fɔ ladala ko la Alexis Kalambiri ma sɔn fɛn min ma o bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati boloda cogo ye ni o ye météo ye wagati ale boloda cogo ye nin ye an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawudeni bɔ a la fɛn min ye tawudenikaw fɛ yen nɔ sankolo o bɛna jɛya yen nɔ samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min kɔni ye gɔngɔn ci o bɛna kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ Kidal ani tawudeni min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don olu ka yɔrɔ janfilɛliw la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la o la marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni san fiɲɛ ani sanji ye bi tilegan in na ani sufɛ o kɔni ye Kitakaw ye Nara Kulikoro Buguni Sikaso Joyila Kucala Kita
Kidal Gao Tombouctou katasi mena kamani marabolo kufale kolubesigo sigini sanfien ani sanji big ligaina walma chauffé ola ligaina finteni boloda chugo inununi anga marabolo konna la femi kaikauye oluka finteni hakia bijo digede bisaba ani wolon vlala kulikoro oluta wege bisaba ani worai siga soka feino ligaina oluka finteni hakia bijo digede bisaba ani sabala sigu oluta wege bisaba ani wolon vlaye femi mopti kauye oluta bijo digede bisaba ani shekina Tombouctou katasi gaoma oluka finteni hakia obeke digede binani femi kidal kauye olu tabijo digere binani ofenena fem koni mena kakauye kligaina oluka finteni hakia bijo digere bisaba ani konontona tawdeni olu tabe yelenga ta binani ani worola buguni ko feno kligaina oluka finteni hakia obeke digere bisaba ani wolon vlaye femi kuchalaye olu tabe bisaba ani duriye kita ani nyoro oluka finteni hakia bijo digere bisaba ani wolon vlala bikligaina femi duwanzan kauye olu tabijo digere bisaba ani shekina sankau olu feneka finteni hakia beke digere bisaba ani shekinye fem koni banyangaraye olu tabijo bisaba ani wolon vlala joila kau kligaina olu ka finteni hakia obeke digere bisaba ani duruye Bamako distriki konna la noko bena da kabala samia fefinye de bena chinga afinya afangatena na bunyo kosobe fem koni sankui o bolo dalenu Bamako distriki konna la biula daina kadu shu konna la kligaina finteni bolo da chogo obeke digere bisaba ani nani o finteni hakia Bamako konna la Bamako na la mini sogomare na kene chira nega kanya woro temele ni sangata ani duruye klebe na bimba Bamako na la mini na nega kanya ta ani konontoni osera wakati bolo da chogo ni kadi auma akunye akoseka autana oblado auka kle journée konna la ko alagabi alamsa kle heredi ambela jelema Idrissa Sidibe janjo masa alebe au bisimla donki baro keneka kuna foni ni o dugujele janyo masa o mana sigini kenen kan an la jebako ni lambe bako ma ko be jokuna foni amununa abella jele ndo be soro an waje mu kan kon na la ne bi sira di ma na la salama fanta tumuta ni sira di amba ako senatilia inafo ibakalama kuma wati binyini ka anta antege ma doni ngona tabella jele lajeba ni lambe bo wala saw ka seka wata la soro amba fo ko bismillah ka soro nege nye wulun flan sanga muga ani shikin soro ni wati na ti choy san ana marabulu bella jele na kubarola ambi do anka ikado kuna foni bawla amba damne kabibu makoya kanongo karike kata ikado nyonon kaw ulu fana fe no ukmana mba fo ko bismillah kene uka kunafoni kuna sirawla amba yirawla ka fo minye Algérie bisigi ka fo bamin kera yenno benkan min ni ulasrola ukama ko accord d'Alger ni abulno bla kera Bamako kabi samba fla ani tanduru ikado ka fo o juin kalo konnana hakilla jigina klefla ukmana mi mitalike mamunu ni o conseiller munumbe sente konnana olu kun kelendo ka wele bla nyoma uku dado ukmana accord d'Alger kono kunganko ula o hakilla jigina ngania ko ntaba ukera ministre ane adame nyonye kunti dore ni mitalike Algérie bengan zebe min bulnok bla kera Bamako yanno akono kungango kibaro wala saka jamana de munu ni ulube no local lasigido ye sente ikado amoye uye ni klifla bara nika anundu bara uluke o konnana nimbi talike ikmana hakli falin falon chamana o yira nin ko asena ga krofo sebe korondaina kosobe sabu nimbi talike sente konoma do ya yira kafo gorido be ni yoron nundo la akaka baylema kaddu ula benganzebe halni sebendo minga kanga seka lawalia nga yorodo be ko ikado kumana baylema kanga dola o klef la bara akoni sigira singa ka damne kabi enjwa kundamne na foka na bla kunungo araba ula kena yereka machaman be do ka lanyini ye akaseka lawalia nga baylema kaddu ala do yereka lanyini benganzebe kumana fereni dabali bekata ka ataka bui pe kumana do fana mawro be no le sente kono moyi ulukoni ayara ka fo benganzebe in lawali alibi ke jagwe anka jamana masabu ukumana ko esigi munu ni ulukera wati temenuna osigi ukoni kera ukumana ni sika fodo denga ka wala saka famusoron bela anka kuna furnyina Umar Koita aleye kibarado la soro ka bo sente mawdo ambije ka nyama dawfe anga cliflina baro fanga prepare la tire loi votée an nana kene sigi pour que ka accord d'Alger ka nyefo CNT mamru ye
parce que mɔgɔ caman bɛ yen u ma faamuyali sɔrɔ a la donc bi jama fanba hakilina y'o de ye danyɛrɛ dɔw bɛ k'o falen nka baro bɛ tun y'a yira fɛnɛ k'a fɔ baara dɔw kɛlen don bon a bɛ fɔla ko ka segin yɔrɔ minnu kan fɛnɛ o dɔw talen don o dɔw baaraw bɛ senna ka ban bon komi an m'an ka temps perdu accord ko in na n'a fɔla ko baaraw bɛ senna an ka barokɛlaw y'o de fɔ an ye pourquoi an tɛ continuer n'o baara ye. an y'a jira k'a fɔ ko accord ko man ɲi ne kɔni fɛla o ye a man ɲi bi a man ɲi sini a man ɲi jamana ma a man ɲi jamanadenw ma ne kɔni tɛ jɛn n'a ye régime ko tɛ transition ko tɛ nin man ɲi jamana ma wa min man ɲi jamana ma an tɛ sɔn ma. Aya y'a faamu k'a fɔ sente kɔnɔmɔɔw ka hakilinaw tɛ kelen ye nin ko la nka bɛɛ kun ti dɔwɛrɛ ye accord kɔnɔ kunkanko kibaruya a bɛ se k'a la faamu cogo min na o bɔra ka min ye Sulemani Danbele ani Nusar k'olu ka hakilinaw k'o lasɔrɔ kumakanw farala ɲɔgɔn kan Umar Koyita ale fɛ. Kunnafoniko nasiraw la an b'a yira u la k'a fɔ min bɛ tali kɛ lafasa kulu min n'a fɔ ma ko syndicat libre des travailleurs des affaires étrangères du Mali ni o fara ɲɔgɔn kan ye SILTA ye olu kɔni ye baara bila sɛbɛn ne ka o kɔni da minisiri ɲɛkɔrɔ minisiri min ɲɛsinnen don foroba baara ani an ka jamana cakɛdabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kunkanko kibaruya o ɲɛnabɔli o la o min bɛ tali kɛ nin baara bila sɛbɛn in na laɲini 4 o bɛ a kɔnɔna na o laɲini 4 ninnu o yɛrɛ k'a fɔ o n'olu kɔni ma kɛ o kumana wasa sɔrɔba ye nin laɲini 4 ninnu na o kumana ko u na ta baara bila o kumana o la o baara bila min ni a bi daminɛ juillet kalo tile 26 ka taa bila fo ka se juillet kalo tile 30 o ma min bɛ tali kɛ SILTA ye olu ka kulu yɛrɛ maa ɲɛma ni o bɛ Jibril Dansogo ale ko fɔ a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ani kun minnu ni k'a dɔn k'a fɔ wale minnu bilama gɛlɛya min bɛ olu kan olu minnu bɛ k'a fɔ u bɛ baara kɛ minisiriso la min ɲɛsinnen don anw ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma wa fo ka se kumana u ka tɔnden minnu fana bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena an ka jamana lasigiden zobaw la minnu b'an ka jamana kɔ kan o kumana ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunkanko kibaruya ɲɛnabɔ o ko olu kɔni bɛ dekun ni gɛlɛya la a bɛ kuma jan bɔ o kumana ko a bɛ kɛ wajibi ye u kan ne ka taa nin baara bila in na sɛbɛn kɔnɔ kunkanko kibaruya Jibril Dansogo a yɛrɛ b'i da don a la Ema Fifamɛ Nunawo ani Zakaria Umar Keita olu ka kibaruya lasɔrɔlen don. Laɲini minnu b'a kɔnɔ o ye laɲini 4 ye laɲini 3 o ye an ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen minnu b'an ka baara taabolo ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an cakɛɲɔgɔn minnu b'an ka lasigidensow la olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na u ka musakakow la an ka carrière déroulement ye n'o ye nomination n'i ko diplomatie a tɛ kɛ Bamakɔ dɔrɔn dɛ diplomatie o ye jamana ni jamana cɛw ye donc o yɛlɛma mun bɛ kɛ anw ka baara taabolo la a bɛ na ɲini ka san 2 bɔ o yɛlɛma in ma boloda donc an y'a ɲini k'a fɔ o yɛlɛma fana ka boloda k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ dɔrɔn u k'u jija sabula nin y'a san 4 de an bɛ boliboli la nin laɲini kelenw kɔ an n'u y'an tɛgɛ nɔ bila siɲɛ 4 sɛbɛnw kɔnɔ k'a fɔ k'u jɛnna n'a ye u jɛnna n'a ye nka halisa ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ u k'u ka layidu sabati a syndicat ka laɲini tɛ kuma bɛɛ a ka fɔ k'aw de bɛ baara bila la jamana bɛ niveau min na an bɛɛ mago bɛ baara la a jamana ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la layidu minnu taara u ka timi an m'a fɔ ko ka bɛɛ d'an ma an ko ka dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ nin waati in na u k'o kɛ. San 4 laɲini 4 wa gouvernement yɛrɛ ye sɔnko 4 kɛ ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen o kumana min bɛ tali kɛ nin ko la ko ta tɛ bɔ sisi tɛ minɛ nin kɔrɔfɔkan ninnu ye Jibril Dansogo ale ka lasew ye hakilila jiginna kulu min ni o ye lafasatɔn o k'a ma ko syndicat libre des travailleurs des administrateurs nka fɔ des affaires étrangères du Mali ni o ye SILTA ye k'a dɔn ale ye o kulu ma ɲɛmaa ye ko ni laɲiniw kɔni ma sabati olu bɛ taa baara bilala tile 4 Mali yɛrɛ minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛnabɔli ma ani lasigidenso fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔ kan u laban na i k'a dɔn u daw tugu tile 4 mɛlɛku. Kunnafoniko nasiraw la an bɛ taa i k'a dɔn ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ an b'a yira u la k'a fɔ sigi sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛ bi kosɛbɛ baw min bɛ tali kɛ hakili lajiginna waati tɛmɛnen na bɛnkan tun sɔrɔla maaw ka bɔ dozo fo ka se maa minnu ni olu ye fariyawalekɛbaa minnu bɛ ɲɔnɔ ale marabolo kɔnɔna na ni sigikafɔ kɔni taara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkun kɛra ko dɔw kan a bɛ taa kalo 4 o bonyanko la bi nka jatu y'a jira k'a fɔ bɛnkan kɔni bɔrɔtɔra
baw min bɛ tali kɛ maaw la minnu ni olu ye faliya wari kɛbaaw ye minnu b'u yɛrɛ ye kulu la kulu min n'u b'a fɔ ma ko katiba de masina kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ silamɛya wale kɛcogo jugu ni ka u kɔkɔrɔma don ni u nun donnen don akimi o yɛrɛ maaw jɛkulu maaw bolo ale olu ni ɲɔgɔn cɛ bi fo ka se k'a k'a fɔ olu ni an ka donsow u ni ɲɔgɔn cɛ donso minnu n'olu fana sigiyɔrɔw bɛ i k'a dɔn ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna ko u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛ bi kosɛbɛ baw bɛnkan kun ye mun ye o ye bɛɛ lajɛlen tun ka se ka marifa ni ka u jigi walasa ka se ka o kumana sabali kɛ u taa cogo ye nka jatiw y'a jira k'a fɔ nin waati laban ninnu na ko sɛbɛkɔrɔ ndaɲinen don kosɛbɛ Hawa Sanogo ye walawalali dɔw kɛ ka ɲɛsin nin ko in kan an bɛ jɛ k'a ɲɛmada fɛ. Kan min kun sɔrɔla o kun kɛra sababu ye ka se ka dansigi ɲɔgɔn faga la ni yɔrɔ kofɔlen na a bɛ kalo damadama bɔ yanni ka se ni bɛnkan yɛrɛ sɔrɔli ma Farabugu dugu ale kɔni kun datugulen don Bamaciw fɛ a bɛ kalo damadama bɔ nka ni waati na kɛlɛ minnu kɔni bɛ ka kɛ olu kelen bɛ ka dansigi ni bɛnkan sɛbɛn in na ka kɛ ni yɔrɔ kofɔlen mɔgɔw ka fɔli ye kabini juillet kalo tile 3 donso minnu fagara o b'a daminɛ donso 3 fo ka taa se donso 6 ma ka fara o kan u caman yɛrɛ fana banana Katiba Masina maaw fɛ ɲɔnɔ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔfiri yɛrɛ mara kafo ni buguda caman yɛrɛ bɛ o kɔnɔna la ni waleya jugu ninnu yɛrɛ a ma daminɛ bi ka kɛ ni o conseil islamique maa dɔ ka fɔli ye ni bɛnkan min sɔrɔla n'ale yɛrɛ kun b'o kɛnɛ kan mars kalo la ko donso dɔw bɛ yen nɔ minnu tɛ ka sɔn ka ni bɛnkan sɛbɛn in labato ni o yɛrɛ kɛlen no sababu ye ka filaw bali u ka bagangɛnw na ka fara o kan u taara bingani wale ta ka filadugu dɔw sɛgɛrɛ walima ka taa yiri tigɛ yɔrɔ la bɛnkan sɛbɛn in kɛlen no ka yɔrɔ min lakana sigiw kɔni bɛ sen na hali bi walasa fura bɛ se ka sɔrɔ ni ko in na cogoya min na donsow ani jihadisiw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛnkan in bɛ se ka waleya ka ɲɛ cogoya min na ka kɛ ni o conseil islamique mɔgɔ dɔ ka fɔli ye ni ale yɛrɛ ka fɔ la ni bɛnkan sɛbɛn in kɛlen no sababu ye ka mankanw ban ni yɔrɔ kofɔlen maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. nin tun ye Hawa Sanogo ale ka ɲɛfɔli ye dekun min ni gɛlɛya min bɛ k'a dɔn ɲɔnɔ ani dɔgɔfirina marabolo bɛɛ lajɛlen na an bɛ waati min na i ko bi kunnafoniko nasiraw la an bɛ taa politiki bina kun kan fɛɛrɛtɔ min ni a bɛ fɔ ma ko Alliance démocratique pour la paix ni o bɛ ADP Maliba ni ka o kofɔ ntɛnɛn olu ye kibaruya dibaw ko wele min bɛ tali kɛ kunnafoniya dɔ la ni ka o lase kunnafonidilaw olu ma hakililajiginna kunnafoni fanba tun bɛ boli min kan u ka jɛkulu n k'a fɔ u ka tɔn bolofara min bɛ Bamakɔ sigidaba 4nan na n'o ye commune 4nan ye o maa ɲɛma ale kɔni ye walan sɛmɛ n'o bɛ Cheikh Umar Diallo k'ale kofɔ hakililajiginna Cheikh Umar Diallo yɛrɛ ale fana ye u ka bureau national sifinakaw olu ka denmisɛnjɛkulu maa ɲɛma ye wale mun ni o kɔni kɛra sababu ye ni Cheikh Umar Diallo ale ye wala sɛmɛ ni ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ ADP Maliba la o kumana min bɛ tali kɛ ADP Maliba a secrétaire général la ale yɛrɛ kun ye kumasentigi ye n'o ye maître Abdoulaye Sidibe ale ye i da don o kumana gɛlɛya minnu n'u kɔni sɔrɔla nin ko in na baw min bɛ tali kɛ jalaki kɔnɔna u bolongɛnden ɲɛsinna u ka nin tɔnden ma k'a kɛra maa ye min kɛra sababu ye ka i k'a dɔn fɛɛrɛ tɔn sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ne ka laban ka u buruja o ko kɔni kɛlen o kɔni ma kɛ wasaba ye min sɔrɔla commune 4nan tɔndenw yɔrɔ minnu bɛ ADP Maliba la olu fana farala ɲɔgɔn kan ne ka a gbalon ka bɔ a sigiyɔrɔ o la ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen o kumana ko kɔni kun ye fɛɛrɛ dɔw ɲini walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la a ma ɲɛ min kɔ koso cɛra min ye an ka kunnafoni ɲinina Usumani Sagara ani Zakariya Umar Keita olu kun bɛ yen an bɛ jɛ ka secrétaire général ADP Maliba tɔgɔ la ka a ɲɛmada ale ka kɔrɔfɔli lasɔrɔlenw fɛ. O bɛɛ b'a kalama tile 2 in na mɔgɔ dɔw wililen don u bɛ ka lagosi bɛɛ ta k'u b'a ɲɛsin parti ma tɔn ma k'u b'a ɲɛsin tɔn ɲɛmɔgɔw ma ko daminɛ an tun y'a fɔ an b'a an muɲu nka an y'a ye dɔgɔkun 2 ni dɔ de bɛ fara kan fɛti bɔ a la k'a fɔ a ye ko komi section kɔnɔ e kelen dɔrɔn de bɛ yen e kelen dɔrɔn de bɛ décision ta hali ni bɛn kɛra mun ka k'i bila minorité la i b'a fɔ k'a ti kɛ o mɔgɔw ta ye a bɛ k'e de ta ye donc anw ti fɛ bilen k'o ka kɛ ten an bɛ fɛ i ka conférence kɛ walasa an k'an ka bureau renouveler délai fɔlɔ dira tile 3 o ma respecté filanan dira tile 3 o ma respecté olu fɛnɛ parti sariya b'a fɔ ko jama kilancɛ bɛ se ka ko mun kɛ bureau membre kilancɛ ou bien sous section kilancɛ bureau mun ma 36 35 ko k'a kɛ kilancɛ ko kuma jumɛn bɛ yen sariya kɔnɔ
u taar'u ka conférence kɛ le 15 juin k'a fɔ bureau dɔ in dysfonctionnement kama an bɛ bureau renouveler baara kɛra ten ko kɔfɛ a nana fɔ ko non sariyaw ma bato sariya bɛɛ sɔsɔra ka taa mɔgɔw bila terrain dɔ kan an b'a fɔ mun ma malice c'est-à-dire malice ye mun ye ka fɛɛrɛnin dɔ ɲini ka ko wɛrɛ glisser mun ni mun tɛ kelen k'o don mɔgɔ senkɔrɔ ni mɔgɔ dɔ taara taali man di maa si ye parce que anw ye politique mɔgɔ ye an b'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a taara peut-être que a bɛ voix kelen bɔ an ka voix la mais an kana ɲina kelen taara Bayirika bɛ ka na dɛ don o don parti ɲɛmɔgɔ an bɛ yan du lundi au samedi an b'a siège kɔnɔ don dɔ la 23h minuit b'an sɔrɔ yan maa ba Yirikaw de bɛ na élu communaux bɛ ka na bi parti kɔnɔ maire minnu bɛ ka na bi député kɔrɔ minnu bɛ ka na maaba minnu bɛ ka don ADP kɔnɔ bi parce que pour les Maliens aujourd'hui l'alternative c'est l'ADP Maliba et plaise à Dieu avec nin tun ye ADP Maliba secrétaire général maître Abdoulaye Sidibé k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 42 sɔrɔ Fugakaw fɛ yen nɔ Kaladugu commune na Fanta Tomuta kibaruw ta ko fɔlɔ an bɛna i k'a dɔn an jɔya fɔlɔ yanni waati kunkurunin dɔ cɛ. Janjo Masa an b'i fo nin tun bɛ tali kɛ don kibaru ta ko fɔlɔ la ka yira kanumɔgɔw la k'a fɔ anw bolokɔrɔla falen don kunnafoniyaw la an b'a bɔ a dafɛ dɔɔni sisan an b'an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo fanfɛla la i ni Sori fila ndalen b'a la aw bɛ sɔn ka fɛn bi parce que Amadu tɛ yan nɔ bi ka jibina jigaw kan yala est-ce que Sori bɛ k'a fɔ hali bi ko siraw man ɲi ayiwa est-ce que kumacogo b'a cogo kɔrɔ la mɛn da ye mɛn tigi la ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔni anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔ ani Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛna taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma